nterke ko man kan nyongo ke ko ma ayatullah ku bina ngenga bo baral ku ye do era dia ko ka pabe dia ngo ka gen ayatullah kanumba ayatullah teri ke genga bo barala ne gena we ne gene de sigatala udu rani benya ke ganganga ya wele kwa ka sai ka ta ka bara ngibita wada lu warata da dabina fasa ayatullah no yo qur'ana dele suratul nur kon jumla wal makelma abi kama kulu jay la yastaqil fanahu harfu tando sigatala harfu tan la yastaqil fanahu iba sebe duguma la yastaqil fanahu iba sebe duguma kuluka shekili ka ponti dintanyin ponti dintan sigatala na ya soro iye qur'ana kalana yi ke cogo fila de bala a fila be wuli bali sigatala mena soro itise qur'ana kalana e bi se ka la yastaqil fanahu ndron kala mena ke cogo fi sigatala ni bi se qur'ana kalana qur'ana surantan labam be alam tara kaifa li lafi quraishi araita lezi ina a'tainaka qul ya ayyuhal kafiruna iza jaa nasrullahi tabat yada qul huwa allah qul a'udhu birabbil falaq qul a'udhu birabbin nas o surantande o de ni la yastaqil fanahum harfu tambe barake sigatala nu kuima kuibina boy ka barla ku bini gienga boy wal ma be magasin mina nyango de do nana kina manga yoro be hu he fandado asindaga magasin fa bo bita ku bina igienga bwala bita si yoro tigi mina ngalumba tigi bo amina magasin chi amina yelema shiga yelema tede wartigi do tara war promosi ta isna aw fe ke gienga bo afwa ko ayatulay ko kakana wala iki tayoro shi ibi munge bita kungo kono nye bitigi de fo bitigi doronte quoi fin fin na ya soro i jodo de parce anga fo ka daka anga fo ka daka atake ma tonyo na yor la kundi bo yor la tonti kan kula de awo barka ni dugo fem ba chen to tonyo wallahi ibita kungo kono wal ma yake halika du kono kana siri nungi ka du kono ni parce que siri wule kana ki ka du kono nebe ni mini nda oma nunu more ala sekire bawe nganu akemi ngam betise kana ayatule no fe nga ibise ki tuta yor la kaninge ire ba do kebi ko ibina boy wala ni tara bi la yastaqil fanahu sebe duguma wi ponti dengelin ta ko min tugo ibi alam tara kayfa suran kalana shekili wa turulaka wala ka la yastaqil fanahu ibo genge ko ga ponti ba lakai ibina ponti kilin walata ali la fi kureshi kalawna ka dayaka yastaqil fanahu ibo genge fugo sa dala ibina ponti sabanata ka araita lezin sura kalawna ka kala kana genge saka wa sitaqil fanahu ibina ponti nanata ibi ina ato inaka kalawla ibina genge taka wa taqil fanahu ya famu ibina ponti durunata ibina likul ya kafirna kalawna ibo gele kaka kilifanahu ya famu ibina ponti ibina woronata ibina dalaka fafa li fanahu ibina ponti ibina awuluflanata ibina da faka fafa fanahum basoro ye atoko idi tabati ada kalawna fanahum ibina ponti kilin warata kanu danaka ibi atoko idi kul huwa allah kul huwa allah kalawna kanu danaka kafa nahum ibina ponti a konontonata ibino da waso kula uzubra fala kalawna kanu da haka kafa hum ibina ponti labata ibi kula uzubra binase kalawna kana da mimuka wafa mu wala abegge ni de imune de ko tete ya mune ka dage ki place la yastaqil fanahu mikata me do bena fa hatula ni tise nusuran nuna la yastaqil fanahu sebe duguma ika hami fo ponti la ala nunu mina ne bonga bitigi la ala nunu mina bonga barada la ala ubina mbonga dula ala ubina mbonina ala ubina mbonga njorena ala ubina mblaka bo barala ibi ka hami fo ponti na kasoro ka dalla ka ke la yastaqil fanahu bo genge kasi kana ke yastaqil fanahu bo genge kasi kana be sitaqil fanahu bo genge takil fanahu bo genge kil fanahu bo genge li fanahu bo genge fanahu bo genge nahum bo genge hum ibo genge mu ibo genge a genge duguma ika da abana
Go don't go chair for yan amge. Karamɔgɔkɛ fo ka zigili fo ka ŋɔsi. Ko ko a to la ko o ye papier di ko nin don in bɛ bɔ baara la. Ko ne ka mɔgɔ nin juguya la bonya min kɛ ne ye fo lahara dɔw tɛ bɔ n kɔnɔ. Nka o ka nɔgɔn. Yɔrɔnin bɛɛ ma si wele o la o. N'o tɛ n bɛ to k'a fɔ ko ne o nin jɛ dɛ. N ko zɛnɛ ta in ka kala nin ko ma dɛ. N'an ma nin kɛ dibi ni dibi nin ko ma nɔgɔ dɛ. Yɔrɔnin bɛɛ wulila ka karamɔgɔkɛ tile 2 dɔrɔn u ye wele kɛ ten. Ko sagi ka nin continuer ka baara ye. N bɛ Ala deli ya Rabbi Ala k'i ka baara in sabati. Ala ka baara d'i ma min ka fisa ni ma ɲɛ k'i kɔni baara la don min na a ka sɔrɔ baara min sara bɛ nin doublé i ka taa ye Ala k'o kɛ. O mana ne dalilu ye la yastakhlifannahu maa minnu bɛ yen u bɛna fɔ ko k'u bɛna kite d'u ma a dɔ fana bɛ yen o fana bɛ farajɛ jamana in na yen ale bɛ ka ne kanu kosɛbɛ a n'a muso bɛ ne bonya ko kite k'o bɛna d'a ma n kite ko u y'a di ka ban yɛrɛ n ko e tɛ bɔ n tɛ bɔ dɛ farajɛ jamana na ne u bɛ nin gɛn ka bɔ yen farajɛ kite de kɔrɔ o ye n'a fɔra i ma faransi ko kite ya o kɔni o y'a ko bannen ye n'a fɔra i ma ko kite faransi dɔrɔn o kɔrɔ ye ko e kɔni e taatɔ ye nin i y'a faamu n ko n y'a mɛn n ko m'a fɔ i bɛ bɔ wa e tɛ taa yɔrɔ si hali sini a filɛ awɔ tubabu faransi de b'a ko kite faransɛ don bɔ an ka dugukolo kan i y'a faamu nka dɔw b'a fɔ mɔriya bɛ taa wa mɔriya bɛ taa mɔgɔ ninnu Ala t'u fa f'i ye fo kungo ka s'u ma ni kungo sera ma i bɛna tile sɔrɔ yan n dafalen kɔni Ala k'an bɛ sɔn ma mana an bɛ nin dɔnni ninnu d'aw ma kalandenw a hakili to nin na dɛ ɲɛ b'a la mɔgɔ bɛ kiliyanni dɔw sɔrɔ kɛrɛfɛ minnu bɛ to ka u ka fini kɔrɔw n'u ka fɛnw cɛ ka na d'i ma ka to ka 1000 2000 d'i ma k'i to giribuya la yɔrɔ giribu tɛ se ka bɛrɛ minɛ o i bɛ siran ko n'i y'a minɛ ko ni baara mana ɲɛ ka cɛ i tɛ se ka bɛrɛ minɛ dɛ an ka 500 baara ne ye 1000 ni 500 minɛ walima 700 ni tafi i b'a fɔ baara bɛna ɲɛ dɛ kana sigi a la dɛ ka cɛ o y'an bɛɛ sɔrɔ koyi ni wari dɔ dira fo an m'a miiri yan'a baara ka ɲɛ kɔni n bɛna don fɔlɔ an b'a kɛ tiya karamɔgɔkɛ ni dara dalilu la i da i ka sunɔgɔ